Salam alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw nga foli b'aw bɛɛ lajɛlen faw sigiyɔrɔ la aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na chaque samedi an b'an sigi émission min na n'o ye couleur week-end ye Pinal TV kan ni an sigilen o kɛnɛ kan samedi o samedi an bɛ wele bila an ka belebelew dɔ ma bi an ka wele sera mɔgɔ ma n'o ye Idi Jabate ni bɛɛ b'a wele ko Jeli Baki Jabate bi o de b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ Jeli Idi salam alaikum. Wa alaikum salam. Ça va? Ça va alhamdulillah. Bashila. Basti alhamdulillah. Jabate. Mba. Kala jula sango de do. Kala jula sango tubaka. Maminaka. Sokono beri. Tubaka ke. Fatia kake. Dofe jagula ani grira muri. O be kele tay. O be ne kele. Mashallah. Okay, ika foli ke bi kla kono be o koro fay. I bismillah kene. Sa me la membaga bela jelen fo. Joni kunande ya fogo sabu nyuma bala aramane tege foshi ni bangebaw te ama bangebaw fo a cema fara musuman kan flel jamaw fo anana sigi baroka ame flow ka tele show la kabne lawale flow me se ka fo le tay fembe yorode aw flow de tay fembe. Merci. Okay. Jeli Bagi a jaranye anyi wele inana anga wele jabi a jaranye min be guitare la o ye Bengeba o ye ne yɛrɛ balimakɛ ka jumɛn be ça va bien Jeli Bagi yani an ka tɛmɛ ni kuma ye fɔlɔ ne k'i ma ko Jabatɛ Kala Jula Sango i ye fɛn dɔ fɔ tiɲɛna ne m'o maîtriser quoi i bɛ se k'o fɔ an ye Kala Jula Sango yɛrɛ ye jumɛn ye Kala Jula Sango Jabatɛ ni Tarawele a bɛɛ de fɛn kelen ye. C'est comme si le préhistoire, c'est le long période qui s'est déroulé avant l'apparition de l'histoire. Mon fille, fika ni qui est don, ni est don, était son fin chamama. Afra Kala Jula Sango tubaka, Kala Jula Sango mamineka, Kala Jula Sango shokoro bedi. Tuba kake, Fatia kake, dofe jagula ani grira muri. Jabate do ye tungala tagalaw de. Olu be fere de kɛ c'est comme si Jabate dɔw ye numu ye olu be nɛgɛ gosi kɛ ka warijɛw dilan ka sanuw dilan feerekɛla de kun don donc u taamana u ye wariw sɔrɔ ka fɛnw sɔrɔ o de kosɔn a fɔra ko sanu suman jali ko waso jeli a kɛra baarakɛla de a ma sɔn jɔnmaya ma a be waso sabula ne Jabatala ka den ka tɛ waso dɔrɔn ala la tɛ ayi an bɛ waso de fan bɛɛ fɛ o de to a fɔra ma ko Kala Jula maa min bɛ n'a kuma fɔ yɔrɔ ka ca n'a bɛ fɛn baw fɔ n'a y'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ san 100 a b'a fɔ ani 1000 n'a ɲɔgɔnnaw cɛ la kuma la ɲɔgɔnna tɛ se ka bi don a la o de to a fɔra ko Kala Jula Sango voilà fɛn sɔrɔla ten togo la bɛnbakɛw fɛ Jabate sɔrɔla o de fɛ voilà d'accord. Voilà, ne b'a mɛn u b'a fɔ Kala Jula Sango Kala Jula Sango ne yɛrɛ bolo n ko kala kɔni o ye kala de Jula o ye Sango ye sa ma se k'o de dɔn donc sisan faamuyali sɔrɔ a la Sango ye sanu suma o ye sanu an ka sanu n'an ka wari n'an ka cɛɲa n'an ka dawula n'an ka sara de o de Sango ye d'accord machallah sisan ko ne ni ɲɔgɔnna caman minnu tun tɛ nin kɔrɔ dɔn sisan kɔni u y'a kɔrɔ dɔn d'accord Jeli Baki o diyara n ye Jeli Baki bɛ se k'a yɛrɛ fɔ an ye Jeli Baki yɛrɛ ye jɔn ye i bɛ bɔ min i bɔra jɔn ni jɔn de la alhamdulillahi rabbil alamina n bɛ tanu se ala ma ne tɔgɔ Idi Jabate ne bɔra Jelimari Jabate la ka bɔ Umu Jabate la ka bɔ Mamadi Jabate la ka bɔ Da Jabate la ka bɔ Suware Jabate la ka bɔ Jɛnɛba Tarawele la ka bɔ Usmani Jabate la ka bɔ Bale Jabate la ka bɔ Sule Jabate la a ka ca kojugu ne ko m'a fɔ a ka ca n yɛrɛ ɲamɛ n fan bɛɛ Jabate n ba fan bɛɛ Jabate n fa yan fan bɛɛ Jabate voilà donc ni i fa ni ba ye Jabate o de b'i kɛ ɲamɛ ya o bɛ kɛ ɲamɛ de o bɛ kɛ ɲamɛ de o ye ɲamɛ de d'accord ne maa min fa ye Jabate ye i ba ye Jabate ye donc ne e da ye den sɔrɔ den bɛ kɛ ɲamɛ de voilà mais ne ye ɲamɛ 5 de ne fan bɛɛ de Jabate ye
faamuyali sɔrɔ la jeli Idi an y'a ye I tɔgɔ Idi mais I bɛ wele Bagi nana cogo di Bagi sɔrɔla cogo di Bagi sɔrɔla denmisɛnnin teriw de fɛ parce que ne bɛ kuma mɔgɔ b'a fɔ Bagi de don I voix ni Bagi voix bɔlen don dɛ Bagi Jabate kelen mɔgɔ b'a fɔ nin voix ni Bagi voix bɔlen depuis n ka dɔgɔ donc u b'a fɔ ma Bagi denmisɛnnin la kuma ne yɛrɛ mais mɔgɔ y'a fɔ k'a fɔ école la donc mɔgɔ b'a fɔ ma k'a fɔ ma ni bɛ ka kuma dɔrɔn mɔgɔ b'u jɔ ka lajɛ a fɔ ko ni kuma ni Bagi bɔ kuma bɔlen don Bagi junior finalement nana kɔrɔbaya a nana diya n yɛrɛ ye donc Bagi nacogo filɛ d'accord o ɲɛna d'accord ok jeli Bagi I bɛ se k'a fɔ an ye jeliya yɛrɛ ye fɛn min ye jeliya ye fɛn belebele parce que ni yɛrɛ ye journaliste yɛrɛ créera tubabu bolo u y'a ye Mali la yan an ka sigi ka kuma journaliste kana faga donc u y'a ye an jeliw de la dugu fila mana kɛlɛ ko jeli ka sɔrɔ a ka taa kuma dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko jeli kana faga jeli kana neni kuma ka jugu kana fɔ jeli ye jeli de bɛ furu dilan jeli de bɛ sinamuso dama fila ye kɛlɛ la k'o labɛn jeliya ye fɛn belebele ye an fɛ yan I mana na kɛ cogo o cogo la k'i dusu ka bon ne jeliw ye dɔrɔn ka kulela dɔrɔn n'a sɔrɔ I dusu ka bon I dusu bɛ faga an farisogo jolisira dɔ don farisogo jolisira dɔ don fɔlɔfɔlɔ u ko est-ce que ko maa tɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ min bonya bɛɛ bɛ min lamɛn ko ka k'an farisogo jolisira dɔ ye min bɛ to ka taama ɲɔgɔn cɛ ka n ka dun gundo ɲini k'a dɔn parce que tanu ka di Ala ye dɛ bon tanu ka di maa ye kojugu maa min bɛ n'a ye ɲuman kɛ I nana sɔrɔ a sigilen don ne ko n ka filamuso a barika ye jisuma la filamuso a barika ye fini na filamuso a barika ye kumakan duman la I ɲɔgɔnnaw cɛ la a bɛ ɲɔgɔnna dɔ bila ka jisuma di jeli wɛrɛ ma walima a bɛ ɲɔgɔnna dɔ bila ka jisuma di yan sabu o ye ɲuman de jeliya dabɔla ko dilan de kama ani ko ɲɛnabɔ jeliya nafa ye nin ye an ye faamuya sɔrɔ o la munna jeli Idi yɛrɛ dɔnkilida choisi bɛɛ ni da ka don Ala bolo l'homme propose Dieu dispose a kun ka di n ye ka kɛ président ye a tun ka di ne ka kɛ député ye a kun ka di ne ka kalan ban fo diɲɛ maga ne yɛrɛ sigilen teli la ne bɛ ka Mali ɲɛnabɔ nka jɔnni b'i ta la Ala yɛrɛ b'a ta la ne ye jeliya in yɛrɛ sɔrɔ ka kuma in yɛrɛ kanu n ba de nɔfɛ ne ba parce que ne ba yɛrɛ bɛ dɔnkilida kɛ ne ba de tun bɛ n tɛgɛ minɛ ka taa ne tamani fɔ yɔrɔ la ne bɛ na dɔrɔn ne faga mɔgɔw bɛ ne gosi de awɔ kɔsɛbɛ ne la sa jaru ye so ne faga mɔgɔw tun t'a fɛ bon ne yɛrɛ nana kuma kanu don min kama n ba jatigimuso dɔ bɔra Faransi a bɔlen Faransi ka na k'a bɛna de a ka denw tun bɛ yen ne sera ka tamani bila parce que maa tɛ fɛn sɔrɔ tamani fɔ la I bɛ tamani fɔ ka tamani fɔ ka tamani fɔ i y'a daminɛ tamani de la I bɛ tamani fɔ ka tamani fɔ ka tamani fɔ I bɛ taa tamani da dɔ kan dɔrɔn o yɛrɛ bolo nɔ k'i ye fura dɔ de fili a kan a bɛ girin dɔrɔn k'i ka tamani kala fili u bɛ bɛɛ sɔn u tɛ tamani fɔla sɔn ne ko ɲɛ b'a la dɛ ne tun bɛ se kumakan kelen de la ne ko ɲɛ b'a la dɛ ne bɛ kuma bi ne bɛ ka kuma a don ne kumana dɔrɔn ne ko azu billahi mina shitani arajimi shitani mani jama girinna jama kontana ne sara fo n fanta deli ba ye maa fala ye maa jugu fɛ sige jolimangoya ye muso de na wanan di ne ma ne ko ne ba wa tamani bilala bi foyi t'a to ne bɛ tamani fɔ bi ne tamani ne bilalen mɛnɛ n t'a fɔ bilen o ko ne tilala fo ne sen fila bɛ yɛrɛ ne bɛ ka vivre o kun ye siɲɛ fɔlɔ ye o kun ye ne siɲɛ fɔlɔ de ka kuma o kɛra san jumɛn o kɛra o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ a mɛnna a mɛnna
on terimuso kun bɛ to ka kɛ denmisɛnnin terimusoninw na ekɔliso ni fɛnw na mais n ja kun ma jɔ ka kuma jama la o don ne y'a daminɛ a mɛnna. Mashallah tiɲɛ yɛrɛ la. Jeli Bagi yɛrɛ bɛ i bɛ musical genre i bɛ genre jumɛn de kɛ? Je suis parolier. N bɛ kuma de. I bɛ kuma de. N bɛ kuma dɔrɔn de bon n bɛ kuma n bɛ se ka kuma genre caman kɛ. N bɛ se ka son bɔ ka kɛ dɔnkili ninnu ala fɛnɛ donna dɔ di a la quoi. N bɛ se ka n'a fɔ tel que Bagi bɛ kuma cogo min na. D'accord. Voilà ni Baba Ɲame ninnu bɛ dɔnkili la cogo min na donc n fɛnɛ bɛ n ta kɛ ten. D'accord donc Jeli Bagi. An bɛna kɛnɛ d'i ma sisan i k'i ka morceau fɔlɔ da n'o ye Tara ye. Oui. Donc an ka jɛ ka Tara lamɛn. Alhamdulillah rabbil alamin ala kullu shay'in abarika alayhi mais ala mi sona adalbi konoto ani konotonda je alekiyama kosho adaligele adjina ba kono adaligele jahana ba kono azu billahi minash shaitani arajim shaitan mani azu billahi minash shaitani arajim shaitan mani Shitan no so atira duma tie so maneta fe ajo billahi shitan mani nono so kan no mantie so maneta fe ajo billahi shitan mani na senegele kadira musola so manai mi na sen da jigi chema na karaba ka ben kare fe ka bisimina kana mekon furuba ala dan daga bina shitan ka ajo billahi shitan mani Mali njuru da dil Mustafa Jabate do ne bema kedo ada jonye El Ashik Matali flake normal na sigira teleshow kaya ko flow tado wallahi ne aklibe se joma no El Ashik Matali afakara Bashuru fakara mutaka fakara tayidi tayi fakara ahmada ni amana fakara tidani tani fakara nuri nga shugmaru dinga la mi tu foni chere nay to asoro atore ko Alpha Maki doni kama Alpha Maki adona segu ko El Ashik Matali naga jama kulu bismillah El Ashik Matali nyali ke ko yali ko jilite segu wa jelo ko aw ame segu nga Ashik Matali be kami fo flakande ame kami fo o bamananga yi andalen tala ke banga kaime shomota le kuka jilika fo kale be jilika me odo shomota le denga wulla ga su fama ko baba mune Alpha Magi koja ka teme den toka odo El Ashik Matali makuma ayaka sogeta ka dado ma ne de o ayni mina ne mo siranga kalfa mama wala abna ka kalfa ja otumani dulu sira mima no jila kuma foye o baba ko fenta mbolo bi ngana e fen shoro ame shongi shon no sira mima o ko fenta mbolo bi ngana e fen shoro ame shongi shon e o sira fami sema no Alpha Maki jeli Alpha Magi deli fabuta Alpha Magi bolo faka kalfa mama bolo ayo tako de jeluma jelu ayni mine o doni kama El Ashik Matali mago sira ka kalfoma ay dengo bewle dengo bela no tayira o bolo ko do mino ko jawu faye ja o do mino mangu ya faye ay Alpha Magi nyenga Alpha Magi nga kalfa be mi aba baba jelu nana we dongli dana fetu tembolo nyiga kalfa takaduma
fakɛ ko ne denw an ɲɛ bɛ ko tiɲɛ na dɛ hɔrɔnkɛ min bɛ n'a kini bolo kun ka ɲi ka tɛmɛ a numan bolo kan wallahi Alifa Maki bɛ sa don min na cɛw y'a dɔn k'a fɔ ko Alifa Maki sara ŋaraw y'a dɔn k'a fɔ ko Alifa Maki sara o ma Ala bali k'a fa wallahi o ma Ala bali k'a tɔgɔ to diɲɛ kɔnɔ cɛ kini bolo kun ka ɲi Segu ye wɔɔrɔ don dugu tan ni fila o don jeliw dɔnkilida la Segu u ko Futa bali a Mamu ani Kancu fo k'i nɔnɔ wali ko ja ko jeli bɛ nin ɲɛ suma masa ne n'ale tile ma bɛn an nana Penali TV la n'o ye filaw ka yɔrɔ ye Penali TV filaw ka yɔrɔ don Afrique dugu fɔlɔfɔlɔ kɛra Asuwan de ye Afrique dugu fɔlɔfɔlɔ Asuwan a bɛ Egypte fɛ jamakulu caman taara Asuwan jamakulu fɔlɔfɔlɔ a fɔra cɛma ko Yiko k'a fɔ muso ma ko Yakari Asuwanikɛ sununkɛ bɔra olu la jamakulu filanan kɛra filaw ye misi bɔra fila min ji la a tɔgɔ de ko Ilo a ye muso min furu a tɔgɔ ko Jata a ye denkɛ cɛ 4 sɔrɔ Jalo Jagite Siribe ani Sangare o tuma n'a bɛ maa min kɔnɔ ko filanan furu maa kɛ fila ye a y'i bolo y'a bɛɛ jɛ o don fulakɛ kelen tun bɛ yen n'a ye maaw ni minɛ fulakɛ kelen i b'a tɔgɔ dɔn wa cɛ ka kɛ cɛ ye n'i kɛra cɛ ye faso kɔnɔ i tɛ nimisa n'i kɛra cɛ ye baso kɔnɔ i tɛ nimisa o kama Ala ne bɛ karisa ye Ala mɔgɔ mana kɛ filaw ɲɔgɔn na n'i y'o fɔ ka di Ala ye kojugu parce que kabini Ala ye filadenw da malankolo tɛ filadenw na kabini Ala ye filadenw da ɲamaden tɛ filadenw na kabini Ala ye filadenw da olu ta ye jogo de kɛwale bana adamaden n'i sɔnna min ma ko ni dugu ka jɛ ne kale ko ni dugu jɛra n bɛ kare machine da k'a kan tigɛ tuma anw bɛ Ala deli tile kana bɔ ne tile bɔra fagali kɛr'i ma wajibi fugula dɔnkili ye kunkolo la tile de ko ye jeli iri nakun ye kuma de ko ye nka ne b'a fɔ filaw ye minnu sɔnna baara ma n b'a fɔ filaw ye minnu joli man ka di ne b'a fɔ filaw ye minnu kɛra Elhaji Seku Mutali ɲɔgɔnna ye Tuuba don min na Elhaji Seku Mutali bɛ don Tuuba yala ka don Tuuba o y'a sɔrɔ Elhaji Seku Mutali a ba kun ko ka d'a ye kojugu bamanan kumana bamanankan na Mande ko n'a fɔra k'Ala ka bɛɛ cɛɲamuso d'i ma bɛɛ kana fɔ amina n kale na Ala la bɛɛ ban man ɲi dɔw ba tɛ maa fɛ bɛɛ ban man ɲi dɔw bɛɛ bɛ maa janfa fila a t'a ba fɔ k'a ba barikada Penali TV ma o a ba fɔ k'a ba barikada bravo et merci beaucoup Suleiman di ma jɔnkɛ la ok k'a ka yɛrɛ siri ka bila ɲɛ problème t'a la n ye Suleiman di ma ok Jeli Baki o diyara taara jɛra maintenant n bɛ fɛ i ka dɔɔni f'an ye taara in na taara bɛ fɔ filaw dɔrɔn de ye wa ou bien taara bɛ fɔ jɔn ni jɔnw de taara a bɛ fɔ nintigi dɔrɔn de kun bɛ maa dɔ la kan t'i la maa caman bɛ fonisera kuma fɔ da la jogo t'i la maa caman fɔ ne ye ɲumankɛla ye walima maa caman b'a fɔ kari machine ne ye fɛn sɔrɔ n b'i ta n b'i kɛ n ka jeli ye ou bien karisa ne ye fɛn sɔrɔ n tɛ ɲinɛ kɔ a bɛ kɛ o da la n'o ye fɛn sɔrɔ o tɛ jugu foyi y'a yɛrɛ la e kɔ bon hɔrɔn ye jogo ni kɛwale dɔrɔn de parce que ne maa kanu i bɛ se ka fɛn bɛɛ d'a ma nka kanu kɔnɔna la fo fɛn dɔ ka y'a la dɛ n'i ye maa kanu n'i m'a hinɛ minɛ kanu kɛra fu ye ani ye muso kanu n'i m'a hinɛ minɛ furu kɛra fu ye o kama ni juru ye hinɛ juru de maa min ye kanu kɛ a tila k'i hinɛ minɛ i bɛ nin juru fɔ a ye a tɛ fɔ dennankolo ye a tɛ fɔ Suleiman ɲɔgɔnnaw ye ayi ari sumunkaro la ne maa min ko ko taara dan na a m'a fɔ k'i bɛ s'a kɔrɔ wa voilà a b'a fɔ k'a bɛ s'a kɔrɔ n'a waati s'a kɔrɔ ni ne bɛ n bolo a tɛ da i la parce que juru in dara cɛ min na diɲɛ kɔnɔ a ye kobaw de kɛ d'accord faamuya sɔrɔla taara la a tɛ da Suleiman n'a ɲɔgɔnnaw de a bɛ da anw de d'accord o ɲɛna o diyara fana ok Jeli Idi Jeli Baki a fila bɛɛ bɛ f'i ye sa n'Ala sɔnna i ye album bɔ wa non ma album bɔ i ma album bɔ fɔlɔ album bɔ fɔlɔ d'accord
bon sisan ɲininkali min bɛna kɛ kɔni o y'a yɛrɛ yira e ka idole ye jɔn ye e bɛ fɛ ka kɛ jɔn ɲɔgɔn ye bon n bɛ fɛ ka Mali kɔ kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ fɛ ka kɛ Jeli Bagi de ɲɔgɔnna ye ka tɛmɛ ale yɛrɛ la yɛrɛ Jeli Bagi Jabate ale fana kɔrɔlen ale fana k'a fɔ ko ne fana n bɛ fɛ ka kɛ ni ɲɔgɔnna de mais n kɔrɔla ok mun ye Jeli Bagi ja e o n y'a ka kumakanw de lamɛn kosɛbɛ a bɛ kuma ni farinya ye a bɛ kuma ni cɛkisɛya ye a bɛ kuma ni danaya ye bon ne yɛrɛ filɛ nin ye ne fana o ye Jabatalaka bɛɛ ye Jabatalakaw dusu ka bon u tɛ jɔnmaya fɛ u teri u yɛrɛ ka fɛn bɛ bila ni mobili b'i bolo an mago t'a la sanu b'i bolo an mago t'a la an ko an k'an dahirimɛ sɔrɔ n'o kɔni b'an kunna an tɛ siran foyi ɲɛ o kama Bagi bɛ kuma ni farinya ye o de y'a kumacogo yɛrɛ diya n ye a tɛ nkalon don kuma la a b'a fɔ panpara paki wala o yɛrɛ de ka di ne ye. ok i bɛ se ka Jeli Bagi ladege an ye dɔɔnin dɔrɔn fitinin dɔrɔn mais Ala ye maa min denmuso kɛ yaalakɛla ye a fɔra de k'a bɛ tolon kɛ o de fɔra kuma ma nɔgɔn nka ne de b'a fɔ a kisɛ na a fɔra k'i denmuso kɛra sunguruba belebele u y'a minɛ ka na n'a ye kaso k'i denmuso jɔ k'i yɛrɛ jɔ Ala ka ci k'i denmuso fa parce que a kɛra sunguruba ye sunguruba don o den bɛ a ka sungurubaya ma s'i fa ma a ka sungurubaya ma s'i cɛ ma a ka sungurubaya ma s'i siɲɔnden ma o tuma fara waliden na a da ka ɲi a bɛ ko de o tuma cɛkɔrɔba wali musokɔrɔba i ka kan k'i den fa ko min na n bɛn'o f'i ye sisan walayi cɛ o cɛ ni denmuso kɛra o ye wali denkɛ kɛra o ye n'a nana n'a jɔra i den na ka kan k'i den da k'a kantigɛ de i b'o dɔn ni den kɛra nkalontigɛla ye n'a nana fɔra dɔrɔn den da k'a kantigɛ sabula nkalon b'a don ɲɛ nka o t'a dugusajɛ ɲɛ n'o ye tiɲɛ ye n'o sen jɛlen o bolo jɛlen ne ka jɛnɛba ma se maa si ma a ma baga maa si ma fo ni min bagara a ma tuma n'a ko man di ye n'a y'a sigi a ka salon classe kɔnɔ n'i y'a ye Pilali TV la i ka téléphone in fa i bɛ téléphone fa nka se ka jɛnɛba ba fa n'a fɔra ko karisa b'a dakan bolo dakan tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn fila dɔrɔn don i wolola i tun ka ka wolo i sara i tun ka sa o de bɛ bana adamaden dakan na nka balo ni saya cɛ bamananfini ni kasankɛ cɛ min sɛbɛnnentɔ ye latigɛw de ye nin ka kan karisa sɔrɔ wali karisa ka kan nin sɔrɔ Jeli Bagi fitinin mankan don fini min kana bi Aja Ture de y'a di yan su ni tile waati bɛɛ an b'a la ka baga ɲɔgɔn to Ala tilala baaraw la o walahi min na fadenya ye molobalidenya de ye sinon min ɲɛ i yɛrɛ b'a dɔn walahi min ɲɛ i yɛrɛ b'a dɔn o tuma na Jeli Bagi fitinin mankan don ne Bagikɔrɔba yɛrɛ sigilen yan non machallah jara mais est-ce que depuis y'a daminɛ i ni Bagi aw sera ka ɲɔgɔn ye a y'a dɔn k'a fɔ ko vraiment idole b'a bolo numéro 1 yɛrɛ o ye e est-ce que a b'a dɔn bon o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ parce que mɔgɔ ne yɛrɛ filɛ nin ye ne bɛ se ka fɛn dɔ kɛ nka ne yɛrɛ m'a yira ne la ne tɛ yala k'i ɲini ne bɛ n ka baara kɛ baara bɛ se an bɛ se ka an bɛ n kunna don dɔ la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔba dɔ la ka hadamadenya ɲuman kɛ sinon fitinin tun bɛ taa fɛ yen kojugu n bɛ boli ka taa mɛ n selen nin waati la sisan n yɛrɛ bɛ Ala tanu Ala ni ce n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ou ni sɔn bɔra ne sɔn n yɛrɛ b'a wele ka na n'Ala sɔnna. mais a b'a dɔn kɔni. Ayi non Jeli Bagi fitinama de tun b'a dɔn très bien c'est comme mɔgɔ ka idéo bɛ yɛlɛma donc n ye tagali jɔ n y'a jɔ mais n yɛrɛ ka fɛn bɛɛ la Bagi de don n ka TikTok n ka compte n bɛɛ Bagi. n y'a ye Bagi de sɛbɛnni b'a kan ko Bagi d'accord c'est bien courage a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna. Inchallah. est-ce que Jeli Bagi e ye dɔnkili kuma daminɛ i ko depuis i ka dɔgɔ fo sisan i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la. an yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ dama ka jugu ɲɔgɔn ma kojugu jeliw yɛrɛ dama ka jugu ɲɔgɔn ma kojugu parce que olu ma fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun bɛ jeliya faamu cogo min na ko ne ye jeli kelen sɔn ko kɔrɔkɛ ye jeli bɛɛ sɔn o tun ye fɔlɔ jeliya ye nka sisan jeliya an yɛrɛ de ka jugu ɲɔgɔn ma an de ye ɲɔgɔn jugu ye fɔlɔ an bɛ jɔ kɛnɛ kelen kan
n'a fɔra ko e min ma ka di dɔɔnin sɔrɔ i b'a ye jeliw bɛ bila e contour la ka sɔrɔ a bɛɛ bɛ ka fɛn kelen de ɲini kari masinɛ i ni fa bɔlen don mais n'i y'a degelen la i bɛ taa sɔrɔ i t'i fa den ye san jeliya in a ka gɛlɛn kojugu jeliya in yɛrɛ ka gɛlɛn n'i sigi k'i miiri kuma dɔ la f'i yɛrɛ bolo i yɛrɛ b'a bolo i yɛrɛ k'i yɛrɛ kɔnɔ ko c'est ko garibuya tɛ ka sɔrɔ garibuya tɛ e bɛ maa min fɔ e ka wusa n'a ye ne tɛ a bɛ se ka yɛrɛ kɛ jɔn ye n'a tora k'a fɔ ko kari ne tora k'i yɛrɛ waso mɔgɔ b'a fɔ bɔnna la sa e yɛrɛ i tɛ to mɔgɔ k'i fɔ voilà donc jeliya in ka di kosɛbɛ mais an yɛrɛ de kɛlen don k'a tiɲɛ sabula an yɛrɛ ma de bɛ an bɛ mɔgɔw lamɛn kojugu an bɛ mɔgɔw lamɛn kojugu sabula ne taara kɛnɛ kɔnɔ sisan ne kumana bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ ne kan e y'i ka kuma kɛ mɔgɔ foyi ma tɛgɛrɛ fɔ e kunna e dimina sa yanni k'a fɔ ko e bɛ ne gɛrɛ ne la e bɛ ne kɔniya de minɛ sisan parce que e b'a bila i kunna i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ ne bolo ka jama girin ka d'a kan alors que o tɛ ala de bɛ jɔni sɔrɔ i taara bɛɛ la voilà o de jeliya yɛrɛ gɛlɛya o yɛrɛ de ne yɛrɛ o de ne sɛgɛn yɛrɛ jeliya kɔnɔ sabula tɔgɔtigi kɔrɔ a tɛ tɔgɔtigi kura yɛrɛ de fɛ o de san jeliya yɛrɛ tiɲɛ o yɛrɛ de bɛ ne sɛgɛn fo kuma dɔ la yɛrɛ b'a dɔn i bɛna kɛ cogo di parce que n'i ko k'i bɛ min kɛ i b'a ye i bɛ taa gɛrɛ i ɲɔgɔnna min na ko k'a expliquer ye o bɛ k'i jugu ye fɔlɔ o tɛ sɔn k'a expliquer ka ɲɛ o de yɛrɛ de bɛ ka n tɔɔrɔ jeliya in na. o ye fili de o sinon adamadenw filɛ ala y'an da a man kɛ kelen ye o ye tiɲɛ an dayɔrɔ yɛrɛ tɛ kelen ye o ye tiɲɛ tu sais ni mɔgɔw y'o faamu dɔrɔn a tɛ kɛlɛ o ye tiɲɛ ala de ye ne da a ye ne sɔn ala ye da a ye sɔn a ye sɔn min na o tɛ ne bolo oui bon min bɛ ne bolo o tɛ e bolo mais i y'a fɔ cogo min na n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan voilà ka e ka na ni ta fitinin ye ne ka na ni ta fitinin ye voilà n'an jɛra k'a baara kɛ voilà an bɛ taa ɲɛ kɛ voilà mais o yɔrɔ la i bɛ mun de fɔ jeliw ye o yɔrɔnin ne bɛ fɛ i ka ladilikan dɔ di u ma quoi surtout artiste denmisɛnnin ninnu sisan yanni min ka tɔgɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o ma farin dɛ o b'i mada nka n'o commencera ka tɔgɔnin sɔrɔ ka ban o yɛrɛ bolo k'ale de ye ala ye ka sɔrɔ i tɛ ala ye i tɛ foyi ye jini bɔgɔ kɔ n bɛ min fɔ n lamɛnbaa ye ka min fɔ jeli denmisɛnninw ye kunun jeliya n'i ko k'i ye jeli ye dɛ kunun jeliya o ye k'i yɛrɛ dɔn de sigani mɔgɔ n'i yɛrɛ dɔn i tɛ sɔn ka bonya i yɛrɛ bolo n'i yɛrɛ dɔn kumalankolon i t'a fɔ n'i yɛrɛ dɔn i t'i yɛrɛ wusaya maa ma n t'a dɔn mun na i b'i yɛrɛ wusaya maa ma mɔgɔ de bɛ se k'a bolo jɔ i la karisa mais sisan jeliya ne b'a f'u ye nafikɛ min b'a kɔnɔ kɔrɔmatigɛli min b'a kɔnɔ o k'a dabila o tɛ jeliya ye kɔrɔmatigɛli o bɛ se ka kɛ rapɛriw ta ye parce que olu tɛ jeli nka e ye jeli de ye hali hɔrɔn fila ka kɛlɛ la jeli e man kan tɛ k'i da don a la ne ma min wele karisa na kuma na ne ni sinamuso bɛ kɛlɛ de la i ka kuma fariman fɔ ma e man kan tɛ ka taa kuma fariman fɔ i takun ye de ka t'olu labɛn a fɔ an jatigi n y'a mɛn mais ni sera kɛnɛ kɔnɔ e ta man kan kɛ tiɲɛni ye e kan k'olu lajɛ de an ka bɛn ko la jeliw an ka bɛn ko la sinon jeliya yɛrɛ tiɲɛna fɔlɔ ni ko k'i ye jeli ye walahi hali polisi y'i minɛ polisi tun b'i bila mais bibi in na n'i ko k'i ye jeli ye polisiw na yanni k'i bila i bɛ mɛn kuma la dɛ o kɔrɔ mun ye e taara yira k'a fɔ ko jeli tɛ kɛ président ye ko mais ko ka ko bɛ to jeliw ta la ne ko k'e ye jeli ye ka ban jeliya fɛn sɔrɔlen ko polisiw kan ka yɛrɛ k'e bila de parce que e fana ka baara dɔ de don faso kɔnɔ mais n'i y'a ye polisiw tɛ e bila f'i ka kuma sabula anw de fara la anw de bɛ k'a bila an denmisɛnninw de bɛ k'a bila an ka ɲɔgɔn minɛ hali bi an ka barika don an ka fasiya la foyi tɛ maa fasiya bɔ n'i kɛra député ye i siya de bɛ yen n'i kɛra ministre ye i siya de bɛ yen jeli denmisɛnninw an ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ ne bolo k'a fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka accident in dabila ten sa. o y'a mɛn accident kɔni nafa foyi t'a la d'accord question min bɛ yen e ni jeli denmisɛnninw bɛ cogo di aw ka relation bɛ cogo di i ka génération bonya ni majigi bɛ ne ni bɛɛ ɲɔgɔn cɛ
n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn fo bonya ni majigi dɔrɔn sinon foyi tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ non problème tɛ ne ni maa si ɲɔgɔn cɛ. D'accord Jeli Bagi an bɛ bila i bɛ morceau filanan in da n'o ye Jeliyaba. Oui. D'accord donc i bisimila n balimakɛ kɔnɔ o bɛ guitare kan. Arabu kan la ko kulu ni sababu bana araba ne nana sabu ko k'i turu kunna ka ni ala ma far'i kan ala b'a bɛɛ minɛ i la ne sira fɔlɔ tun tɛ tun musokɔrɔba la tanya dɔrɔn den tɔw tɛ sɔrɔ o de la ne ma ɲini den bɛɛ lajɛlen fɛ a ye jɛn ka fa ɲɔgɔn kan barikada sira fɔlɔ ye ɲɛmaaba ala de kumana ko bana adamaden ka seli sira min ka seli saba le bolo alikiyama de k'i ka sɔn i ka to ka jaga caman bɔ kolo jugu da fara bana adamaden min ale ala bi sara kɛ alijinɛ de a tila tuguni k'a firifila tigɛ diɲɛma ye ko ni muso fara ɲɔgɔn kan tuma min na muso la ɲɛ bɛ kɛ Bajara Saja furumuso n'o ye Fatumata Siraba ye ala ma maa min ba kɛ Fatumata ye a bɛ muso kɛ Fatumata ye a bɛ terimuso kɛ Fatumata ye ne kalanna ala la aramani jɛ diɲɛlɛma dɔ la o kɔni wolo jɛra muso min na ne denmuso wolo in jɛra muso min na bɛɛ k'i ta kun fɔlɔ tɔgɔ da Fatumata Binta Yara Shurulaila ko wolo bɛ kɛ tare a bɛ kɛ sita ye maa fila bɛ yen Jɛnɛba cɛɲi maa fila bɛ yen n'olu sara dɔrɔn olu bɛ taa jahanama ala yɛrɛ kuma n'o kan maa fila o jɔn jɔn ye maa fɔlɔ fɔlɔ e ye nafolotigiba ye fɛn b'i fɛ faama dɔ b'a ka sigida la fantanni foyi t'a bolo ala bɛ min don a da la o t'a fɛ o wulila o taar'i fɛ a ko kari mansin n nan'i fɛ i k'an sɔn ala nana kira kama Jɛnɛba i y'a da kɔnɔ kuma lamɛn i banna k'a sɔn a taalen kɔfɛ k'a fɔ maaw ye an ma kari mansin ye wa a nana n deli de i y'a tigi lebu ala tɛ lebu fɛ wallahi n'i sara i bɛ jahanama a maa filanan denni cɛɲumanin dɔ bɛ ka tɛmɛ i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn k'a ye dɔrɔn k'a fɔ e ma nin denni ya sunguruba de don a ma fin k'i la a ma jɛ k'i la a m'i fa neni a m'i ba neni wallahi n'i sara dɔrɔn i bɛ jahanama Jɛnɛba sɔn baara ma Jɛnɛba i cɛsiri n'i y'a mɛn muso cɛsiri ko don n'i y'a mɛn muso ko dilan ko don wallahi a bɛ da hakili jigin muso mankan dɔ la a tun bɛ Seku de ye a tɔgɔ de ko Yeleni Yeleni tun ye muso ye a tun b'a yɛrɛ dɔn Yeleni tun ye muso ye a tun ko ka d'a yɛrɛ ye Yeleni tun ye muso ye a tun b'a yɛrɛ fɛ kojugu sabula npogotigi n'i sera musoya ma ka ban n'i kasa tora ka gɛlɛya dɔrɔn a b'i ka cɛ sɔrɔ gɛlɛya Yeleni tun kasa ka di kosɛbɛ n'i ma ye sungurubaya kɔ i b'a kɛ nafolotigi la walasa i bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ nka ni bano ma ka tugu fantan kɔ ni ala ma far'i kan ni bana ye sɔrɔ a b'i fa nin yɔrɔnin bɛ Jɛnɛba cɛɲi wele nka ko k'a tɛ ŋana fɛ wallahi ŋana man di ŋana ye wa ŋana jan ŋana ye fo ka diɲɛ ban a ne sɔgɔ n'a kirike ta ka di jugulama ma a bɛ kɛ jugulama kɔnɔ k'i siranna ka sɔrɔ ŋana de man di ŋana ye n'i ma fara Jɛnɛ cɛɲi la i bɛ sɛgɛn n'i ma fara la i bɛ malo n'i ma fara dabala i bɛ ban wo bɛ kin fali bɛ ta ne bɛ bi la wa maa tɛ k'i fɛ Jɛnɛ to k'i yama le a b'a hakili jigin Yeleni na dɔnni kama Yeleni taara sɔrɔ a fa bolo b'a da kɔrɔ a y'a fa ɲininka a ko ne fa i bɛ ka jɔrɔ mun na
ne fa e bɛ ka ami mun na fakɛ ko segu ya mama deli ka ne dan sɛnɛ la mama deli ka ne dan tikɛ la ne ma den foyi sɔrɔ ne e denmuso kelen dɔrɔn ne sɔrɔ wallahi mi ka sira ni ne sara ne maa minnu fa dan olu den kana dimi don i la yɛlɛni ko a fa ma ne fa n'a sɔrɔ o de jɔrɔ kun ye n tɛ fɛ i ka jɔrɔ bilen Segu ne yɛlɛni tun ye tafe siri cɛ de tun tɛ yɛlɛni daminɛ kuma tɛ muso ma Jɛnɛba sɔnna baara de ma mina tobu kumana tobu kan na o ko connaître un secret sur la vérité être meilleur c'est mieux mais être meilleur parmi les meilleurs ça c'est autre chose Jɛnɛba kila ka kuma tuguni o ko le travail donne le père le moins élevé ses enfants et nous avait élevé de la vie animale et il a créé de la civilisation Jɛnɛba sɔn baara ma wallahi ni jigi kɛ manifin ɲɔgɔn ye don dɔ la n'a sigi ka miiri k'i y'a tɔɔrɔ wali n'a ye lɛru ta i n'a lɛru kan bɛ wuli nka k'i k'i jigi kɛ masa ye masa min tɔgɔ laban kɛra ko arasunu sabugu ye o kɔrɔ ko ɲinɛ masa a fɔra ma ko kulu walahu ahadu alahu samadu ni juru bɛ hakili jigi jɔn na a fɔra ko tɔn tan jɔn 16 kala ta jɔn 14 Mamadou si cɛluru turamagan si an bɛ kalabiden wari damali kalabi ye dɔw ko simo dɔw ko soma duuru a ka tagama donna siri a donna mande a ko ale nakun ala ko kuma ani Mamadu Kanu a mɛna muso ma den sɔrɔ dɔw bɛna muso den sɔrɔ tun ka muso ma ko Kɔnɔtɛ jamu kɛra ko Kɔnatɛ den tɔgɔ ko Mamadu Kanu Mamadu Kanu wale bangera katabali simo la katabali simo de bangera kan nɔgɔ simo kabala simo ani lawale simo don mina fɔra ko ni mande masa bɛ jɔ ko don a ka daminɛ makɔrɔ kunda a ka denmisɛnnin kunda ko ala ni su mana fɛn fɔ ko maa banto la ka simo ko b'a fɔra ko ni mande masa bɛ jɔ ko mande masaya ani jɛkulu taara kuluko kɔfɛ a tora ka fɔ ma ko kurunpayi jamu sɔrɔ don ko Kulibali Soronkoro Barabankolo Koya Saja Koya Mamuru Tukɔrɔ Mamuru ani Jaba Nɛnɛ ka fara simo sabala kan nɔgɔ simo kabala simo ani lawale simo o don Segu e b'a dɔn k'a fɔ k'u ye bidon Kulibali tan cogo min na wa o ko bidon ni kɛlɛkɛ ni dangala ni sanjɔngala nɔgɔle ɲɛna mɔgɔ suba jata nɔgɔle tiɲɛna mɔgɔ suba jata Masa Buakari Sebangana Masa Buakari Salanda wallahi Jɛnɛba o ye masakɛ juguya k'a juguya ni juguya ma foyi tiɲɛ ye u ye masakɛ min janfa ne janfa ma foyi tiɲɛ Jɛnɛ b'a fɔ k'i ba ala y'i baladiya a ma sɔn tolo ma Jɛnɛ tɛ ɲɛ don min na Seba wulila u taara Alakira ɲininka ko Alakira ko bangebaa cɛman na musoman ko jumɛn de ka hakɛ ka bon ka tɛmɛ jumɛn kan Alakira ko bangebaa cɛman siɲɛ 1 bangebaa musoman siɲɛ 3 Seba ko mun na o kɛra ka kafirikɛba dɔ sigilen to a tɔgɔ de ko Daganusi Daganusi wulila a taara ba la wuli ne ba nafolo bɛ ne fɛ ne ba fɛn yɛrɛ bɛ ne bolo ka tɛmɛ bɛɛ ka yan nɔ n bɛ fɛ i ye ne wololi min kɛ i ka sara fɔ n ye n m'a sara ba ko n den ne ye e wololi min kɛ i bɛ fɛ k'o sara di yan a ko awɔ wari caman de bɛ ne fɛ minɛ maa bɛ se k'i bangebaa ka wolo sara wa muso kɔnɔma a bɛ min kɛ dekun na wallahi a t'o kɛ nisɔndiya la muso kɔnɔma a bɛ min kɛ kasi la a t'o kɛ yɛlɛ la o kama den 2 bɛ yen muso bɛ t'o da a kɔ la dɛ denkɛ 2 denmuso 2 muso bɛ t'o da a kɔ la jigituguden ani dususumaden muso bɛ t'o bamananfini da a kɔ la i bɛ se ka mobilitigi wolo wallahi i bɛ se ka waritigi bange nka ka jigituguden bange ka dususumaden bange muso bɛ tɛ se k'o kɛ dɔw bɛ siran o den ɲɛ i n'a fɔ nɛnɛ o kama e m'i den wolo dɛ e den n'i yɛrɛ wolo Jɛnɛ tɛ ɲi bana hadamaden ba bɛ fɛn 2 ɲini den fɛ a bɛ fɛn 2 ɲini fɛ bana hadamaden ba a b'a fɔ n den fɛn kelen bɛ yen i tɛ se k'o sara ɲafar'o ma nka kelen bɛ yen n b'a ɲini fɛ i ka dɔɔni sara o la ne den ne e wololi min kɛ i tɛ se k'o sara nka ne den ne y'i ladonni min kɛ n ka di n ye ne n kɔrɔla ne n dɛsɛra i k'o sara n ye
wallahi ma chama de nafolo sɔrɔ be ɲinɛ ba kɔ ma chama de be e tɛ k'i ba fɛ bilen ko ye e bɛ k'i muso de fɛ e muso mana fɛn min f'i ye e bɛ sɔn de ma tɛ sɔn k'i ba la don wallahi o tɛ dusukasi den ye o ye dangaden de ye ala yɛrɛ kuma no kan ko dangaden saya ale ala b'a don a ka jahanama kɔnɔ a place bɛ yɔrɔ min na jahanama kɔnɔ e b'a dɔn wa malakɛ dɔ bɛ yen nɔ juru dɔ b'a bolo a bɛ kelen don nun wo fɛ ka kelen don kulo wo fɛ ka kelen don ɲɛ wo fɛ ka taa dangaden bila jahanama la jahanama 7 dangaden fa teri t'a teri ye dangaden ba teri t'a teri ye o kama nin jeliyaba in ne b'a fɔ duwawudenw ye minnu sɔnna baara ma sabula Sunjata Keyita ta ye nin juru ye a sɔnna baara ma a y'a ba kumakan lamɛn o kama a bɔra Mande duwawudenw aw ni su barikadenw aw ni su sɛbɛkɛlaw aw ni su e ma jɛnɛ cɛɲi sigilen wa tellement duwawu y'a sogo labɔ ani courant tigɛra sa an bɛɛ ɲɛ b'ale la jɛnɛ ne b'i bila yan d'accord Jeli Bagi o diyara merci bien Jeli Bagi misiki kɔfɛ e bɛ baara wɛrɛ kɛ yan misiki kɔfɛ n ye kalan kɛ n ye kalan kɛ école n ye école kɛ misiki kɔfɛ a bɛ se ka kɛ don n'a nata la komi temps bɛ ka taa i bɛ se quoi sabu an bɛ ka sabu kɔnɔ i bɛ fɛ ka baara wɛrɛ kɛ ka fara kan ouais n bɛ fɛ ka kɛ maa ye jeliya yɛrɛ tubabu kalan na ka barika don jeliya yɛrɛ la ka dɔ fara jeliya fanga kan n'Ala sɔnna ka kɛ jeli intellectuel ye quoi inchallah i bɛna dɔ de fara kan quoi voilà n'Ala sɔnna d'accord inchallah Ala k'a nɔgɔya est-ce que Jeli Bagi projet dɔ b'i bolo jeliya cadre kɔnɔna la oui projet bɛ n bolo ne fɛ ka siranu lagarew ɛnda kunba olu nimisi wasa kosɛbɛ n'u sigira dɔrɔn ka fɔ an ka tɛ jeli yiri ka so in k'a la an hakili lafiya n'Ala sɔnna anw ye wa aw bɛ siranu ni lagarew de fasa anw kunba ti ni hɛnda ti ninnu o mɔgɔ t'a la yɛrɛ kuma koli ani kuma wasobali ani hɛnda ti ɛnda fɛnɛ ɛnda ti ne nana ɛnda ye muso ɲuman cɛ ɲuman sarama ba ne kɔni ye hɛnda ye dɛ n'a bɛ ka dɔ fɔ hɛnda ma Ala sɔnna an bɛna dɔ fɔ ɛnda tu ye komi ɛnda tu fɛnɛ bɛ olu ko dogodogolen de ka di olu ye olu tɛ sɔn k'u yɛrɛ walawala n'u yɛrɛ u ka ca mɛ u kɛlen don k'u dogodogo u y'a bɛɛ to siranu bolo ani ɛndaw bolo siranu nɔlumaw de o parce que olu girin la dɔrɔn voilà sirani ni vidéo ka di ɛnda tu ye k'a bila TikTok sanfɛ exemple i b'a ye dɔrɔn 10 personnes f'i yɛrɛ bɛ décourager mais n'i y'a bila ko lagarew dɔrɔn lagarew bɛ min i bɛ lagarew dalen de vuru olu marabali barakɛbali ninnu de bɛ boli ka bɔ ok d'accord Jeli Bagi o kɔnɔna la émission in ni n denkɛ dɔ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛ na n'a ka rubrique escroc de don depuis sisan i pɛrɛ dɛ n'a figi bele a y'a ye a y'a lase a y'a mɛn a nana lase an bɛna n ka rubrique dɔ bisimila n'o ye Sulemani Jalo ye Jenaba Sulemani ça va avec kan bɛ i b'i diya Jeli Bagi kan bɛ i ka bi invité a tɛ kɛ dɛ a tɛ k'a la dɛ non mais a bɛ kuma a ye min fɔ i y'a mɛn en plus a ye kuma minnu fɔ vraiment c'est très important c'est très important et puis a ka yɔrɔ dɔ diyara ne ye a kuma Cheikh Umar Tal ka histoire min fɔ yɔrɔ nin diyara ne ye sinon e tun t'a dɔn yɛrɛ i dun ɲana ma c'est vrai a tun t'a dɔn dɛ Cheikh Umar bɔra a ka ɲa mais aw bɛ nin bɛɛ la guitaretigi b'i kɛrɛfɛ e ma se ka question i t'a ɲininka n'a furulen don n'a furulen tɛ a furulen don e b'a ɲininka furulen don Sulemani bisimila n bɛna muso dɔ d'a ma a ka ɲi ale yɛrɛ ma muso sɔrɔ jɔn ok Jenaba Ba an ka bi rubrique info art aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali art bɛ deuil la k'o sababuya kɛ an ka artiste ba dɔ bɛ yen Ala y'a ka kalifa minɛ a la n'o ye Nabintu Jakite ye voilà ok Jenaba Ba n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Ala ka hinɛ a la Ala ka hinɛ a la ani sinamuso bɛɛ Jenaba n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ l'artiste qui est sur la toile Prince Diallo
Prince y'a morceau kura bɔ n'o ye Dɔlɔbara o y'aw balakaw ta ye quoi jɔn y'a da ale m'a fɔ ko Prince Diallo Prince il est Diallo donc a ka baara de don Prince Diallo ye fila ye fila don bon ba de don fila Diallo de fila don u yɛrɛ minɛ fila don donc a ye gulɔ min fɔ sisan a bɛ k'a bɔ kɛnɛ kan a bɛ ka dɔnkili la o kurefura Prince jamu tɛ Diallo ye sa fili de don fili don monsieur le maire de fila ka kɛ Diallo ye Djenaba a ko so in na en 6 heures de temps a ye 200 000 vues de kɛ 200 000 6 heures de temps 6 heures de temps dɔrɔn oui waaw i m'a ye Diallo y'a aimé yɔrɔ dɛ ayi mais o de don anw ma ɲɔgɔn gulɔminɛ kɔni i bɛ taa sɔrɔ o kelen bɛ Mali la dɛ a bɛ k'a yira o la de ko aw ka baarada de ye nin ye quoi ayi aw a dilancɛ yɛrɛ bɔla ka hali ne nin n t'a dɔn ko Bofɔr wa Jofɔr de ale de b'a tɔgɔ dɔn ale de b'o tɔgɔ dɔn an m'o tɔgɔ foyi fɔ ale de ye tɔgɔ dɔn ok Djenaba halisa an bɛ tɛmɛ ni info are ye jusqu'à présent an bɛ artistes kan Safi Jabate n'o ye fɛnɛ ye artiste ba dɔ ye a fɛnɛ bɛ toile la sisan a ye son dɔ da ko Anisu fa bɛ to k'a kanu awɔ Anisu voilà ko o son ye 1 million 100 000 vues kɛ en 11 jours fɛnɛ Anisu k'a sɔrɔ a man jan yɛrɛ k'a sɔrɔ Anisu dɔ ka to k'i kamali i bɛ to k'a kɛ jɛnɛba fɛnɛ bɛ to k'a kɛ ani tile pour que a bɛ sa ye wɛrɛ n bɛna kɛ ani tile n bɛ tila k'a kɛ yɔrɔ ŋɔni guitare b'a kɔrɔ i bɛ tila ka guitare fa ne b'a kɛ ani tile an t'a essayer ani tile n'an tilala sisan ne b'a essayer parce que e kɔni ɲɛna Lamisa fɛnɛ an tile ok Djenaba nin de kun y'an ka extérieur information ye maintenant an bɛna an ka invité la an bɛna question damadamanin poser kana sɛgɛn dɛ ayi n tɛna sɛgɛn bon comme an fɛnɛ bɛ recherche de kɛ ni ye mun mɛn n bɛ n'o de ɲininkali kɛ o pour que Jeli Bagi ka fanu ni a kanubagaw bɛɛ k'a mɛn voilà Jeli Bagi n bɛ n'i ɲininka nin na n jaabi dɛ parce que ne ka question tɛ sauter a tɛ sauter a tɛ dévier i y'a faamu wa voilà ne ka question bɛ yen nɔ an y'a mɛn k'a fɔ ko musomaninw ka di ye ko musomaninw ka di ye yɛrɛ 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 ko tellement que musomaninw ka di ye ko jusqu'à ce que mankan bɔra i ka fiançailles pour la est-ce que ça c'est vrai ɛrɛ muso kɔni ka di ye ayi ko musomaninw de ka di ye kelen tɛ dɛ a caman yɛrɛ de ka di ne ye o ye kɔni ne siya de ye muso ka di ne ye dɛ n'est-ce pas awɔ muso ka di ye e bɛ siran quoi fiançailles ko ninnu kuma ye tiɲɛ wa non o tɛ tiɲɛ ye olu ye rumeur ye o kɔni o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye bon ko apparemment fɛnɛ ko tu es policier tɛ jeli ni policier tɛ man ca dɛ non olu ye fɛn fasugu dɔ ye an bɛ ka olu tɛ non olu ye fɛn min ye olu tɛ fɔ olu ma yamaruya ni olu ye quoi o de kama k'i ma depuis fɔlɔ n ko ka question tɛ dévier o ye secret ye sa voilà ça c'est secret voilà olu tɛ awɔ to yen bon est ce que fanu yɛrɛ jɛra n'a m'o to yen u jɛra n'a ye yɔrɔ de ko awɔ u y'a fɔ sisan u y'a fɔ ok Jeli Bagi n ka question troisième question oui c'est pour savoir est-ce que compte dɔ bɛ Jeli Bagi bolo genre compte YouTube Instagram TikTok o fɛn sugu ninnu en cas ni mɔgɔ min ye téléso la ni émission in na n'a bɛ fɛ ka Jeli Bagi lasɔrɔ prochainement via aux réseaux sociaux est-ce que o compte dɔ bɛ yen ouais bɛ TikTok sanfɛ d'accord n bɛ Instagram sanfɛ d'accord mais n tɛ YouTube de sanfɛ parce que ne ka fɛnw bɔra ne ka sɔnw bɔra n bɛ taa di de u k'a bila sɔ n yɛrɛ ka compte YouTube tɛ yen ok maintenant e bɛ tɔgɔ minnu bɛ TikTok ni fɛn ninnu na i bɛ se k'o di pour que ni mɔgɔ mago b'a la wari donna TikTok kɔnɔ n'i y'a sɛbɛn ko Idi Saramanba walima i y'a sɛbɛn ko Bagi dɔrɔn i yɛrɛ bɛ yen n bɛ kuma lagaro la ka caya de
lagare ni siraw o de kama ne lagare furu kuma lagare furu dɔrɔn mana mun ye barake wali furu lagare te barfe ni u korofo bu da sama ko to sigi fe o kono o be lagare wala o te se barala o te so barala o de kama o do a taara muso sɔrɔ so a ye galon da la ko k'ale de ko fo ko bɛ ka ko o dabulu o sirana de sa o bolo ko ne a sinamuso de mun no mun ne iburamuso de sa i cɛ o ye ne den de o ngende de ube o tɛ ya ok Jɛnɛba ni ne kun y'an ka bi nafiya bana ni ye Silemani ye kɛra in kan dɔrɔn nana nafiya ay bon mais man nafiya est-ce que ne ye nafiya kɛ i ye nafiya kɛ ne yɛrɛ bolo an bɛna nafiya ba dɔw de kɛ a sirana i b'a sɔrɔ a sirana filamuso ye a sirana i ban ka question jaabi a ye question bɛɛ sɔrɔ e m'o poser dɛ a furulen do ba furulen tɛ ou bien i sirana de mais mɔgɔ a fɔra ko problème mɔgɔ mun ka fiançailles la furu ko bɛ problème fo a ɲininka jeli ko k'i ɲininka k'i furulen do non ma furu fɔlɔ mɔgɔ t'a dɔn ni candidat dɔ bɛ yen ko musomaninw bɛ ka kɛlɛ k'a nɔfɛ e m'o kuma mɛn o e bɛ fɛ ne ka question walawala de mɔgɔ wɛrɛw ka na o de ka ɲi awɔ a ye na minnu bɛ sira la lisi bɛ ne bolo a ye na o tɛ fɛ ka kɛ maa ye diɲɛ kɔnɔ d'accord Jɛnɛba ok Silemani donc ka plateau t'aw bolo wala i ni ce Jeli Bagi ala ka siɲɛ wɛrɛ ta yira na ya rabbi inchallah succès ni hɛrɛ baden ala ka na n'o ye amin ya rabbi halisa du courage vraiment ne kɔni j'ai apprécié bɔra ka talaku minnu kɛ ça m'a vraiment touché voilà bon Jɛnɛba n bɛ plateau ok Jeli Bagi i ye an ka rubrique ye sisan i yɛrɛ ye faamuya caman sɔrɔ a la i question pose i kun n'o ye Silemani ye i ye o répond donc an ka émission sera kuncɛyɔrɔ ma sisan kumakan laban min b'i bolo ka f'i ka faniw ye ani Pinel TV lajɛbagaw ye donc i b'i ka message fɔ après an bɛ dɔnkili laban morceau laban da an bɛ kanbɛn da ɲɔgɔn ye mago bɛ n ka faniw na n mago bɛ n kanubagaw la n'i y'a mɛn Jeli mɔgɔ dɔ de bɛ se k'i jigi tugu n'i y'a mɛn Ɲamakala mɔgɔ de b'i wele hali bi u ka courage don na mɔgɔ bɛ fɛn min nɔfɛ n k'a sɔrɔ hali bi u ka dɛmɛ don ma parce que n'i kɛra Jeli ye fo jatigi sɛbɛkɛla ani jatigi baarakɛla i k'o de sɔrɔ i ɲinɛ bɛ jatigi min minɛ ani jatigi min bɛ se k'i kanu ka ko to i ta la dɔ bɛ yen nɔ a b'i wele denwulila ɲaga la n'a tilala n'i y'a wele ka ko ni degun bɛ n kan a tigi bɛ boli ko hɔrɔnya t'o kɛwale ye a bɛ yen don min na an ka jɛ k'a kɛ a tɛ yen don min na an ka jɛ k'a dɔn donc kanubagaw hali bi n b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ misigi tɛ ko n bɛ ka wari compter ka di karisa ma hali k'a da nin plateau yɛrɛ ma nin plateau belebele ma Pinel TV filaw ka télé show nin fana belebele dɔ ye dɛ n'i taamana ka taama f'i ka se maabaw de ma n'i y'a mɛn filaw yɛrɛ ye kobakɛlaw de ye donc ya Pinel TV an b'a ɲini u fana fɛ u k'an dɛmɛ u k'u bolo don an kɔrɔ parce que an mago bɛ fɛn belebele la faso kɔnɔna na an mago bɛ ka kobaw de kɛ Mali kɔnɔna la yan an mago bɛ ka kuma ɲɛnabɔ fɛn min bɛ fili kɔnɔna la ka a dilan quoi an mago b'o de la ka ko dilan busela ke an bɛ yan bi ko n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ lagarew fo n bɛ siraniw fo n bɛ kumaw fo n bɛ ɛndaw fo n bɛ dadaw fo n bɛ ɛndaw fo n bɛ ɛndaw fo i bɛ ɛndaw fo n bɛ ɛndaw fo d'accord ok Jeli Bagi u ye message mɛn ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛ yɛrɛ y'o de an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ parce que i mana mɔgɔ ye sanfɛ dɔ de ɲan'i ma k'i dɛmɛ donc ni i ye mɔgɔ wɛrɛ fana ye o mago bɛ dɛmɛ na i b'a dɛmɛ bi bi na alhamdulilayi telew ni arajow ye ko caman nɔgɔya artistes ni jeliw bolo donc inchallah an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ inchallah an y'i wele vraiment i nana an ka wele jaabi a diyara n ye yɛrɛ de a diyara n ye donc an bɛ dugawu kɛ i ka carrière ala k'a diya ala ka sankɔrɔta i bɛ min ɲini ya rabbi e de b'a dɔn ala k'a nɔgɔya ye ya rabbi amin voilà ni mun ye an ka bi émission ye n'o ye couleur week-end ye an bɛ dugawu kɛ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ yann'o cɛ a bɛna ka morceau laban da an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye
ako morceau laban. Ale de me boli fulaw nɔfɛ mari kirikarancɛ ani mari kula ɲinina Jɛnɛba mari tun ye tiɲɛdala de ye mari tun bɛ tiɲɛ da ji de sanfɛ ne mari tun ye san dogoro fɔ sɔmɔnɔw ye ne tun ye marikan sɔgɔda ji sanfɛ o don ale tun tɛ tori ye ji sanfɛ o don kama mari nana dɔn k'ale ka jɛnɛbɔ tɔ waati man jan bilen mari y'a fɔ a denw ye k'olu ko banba a y'a banba jamu kɛra ko banba a salen kɔfɛ a fɔra ninnu ma ko ne marikɔw ye marikɔ jamu sɔrɔla ko marikɔ Sheikh Amadu Maburu la o Sheikh Amadu Bama a ye ka kalan kɛ Sikaso filaso la waati min na karamɔgɔ na Amadu Bama ye ko Amadu Bama ni kalanden tɔn caman tɛ kelen ye a ko Amadu Bama ma i bɛ taa kalan kɛ dugu la dugu min n'a kumacogo ni wulu kasikan bɔlen don a ko karamɔgɔ ko a ma Amadu Bama e bɛ taa kalan kɛ dugu la dugu min bɛ yen n'a kumacogo ni wulu kasikan bɔlen don a y'i sigi k'i miiri a ye turanfuw kɛ ka patrɔntaw kɛ ni m'a faamu Jɛnɛba a ye Burukina yaala a ye kolo kumacogo ni wulu kasikan bɔlen tɛ a ye Bele kɛ a ye kolo kumacogo ni wulu kasikan bɔlen tɛ a ye Nigéria kɛ a ye kolo kumacogo ni wulu kasikan bɔlen tɛ a donna mini a donna Senegali Jɛnɛba a y'a jateminɛ ne wolof bɛ kuma o to ka fɔ ka kuma kɔnɔna la ko waw a ko a ninnu kumacogo ni wulu kasikan bɔlen don yan ne sigiyɔrɔ ye a sigɛrɛni kulu walawu ahadu alawu samadu lamini de wala min de wala miya kullu kufan ahadun a tɛ fo jiginna kan a ko k'ale jɔnni ka jeli ye ala kɛra ka jeli ale ye o Sheikh Amadu Bama dalen no Senegali nka kara fulaga nɔrɔma kun bɛ bɔ yen ani ala kun ka di kosɛbɛ jɔnni se i k'a to a dɔn i k'a to ko maa man ka tɛ k'i seko bɛɛ kɛ ni seko bɛɛ kɛ kɛɲɛko bɛ na o bɛ kɛɲɛ a b'a hakili jigin jɔn na n'o ye tenitigiw bɛɛ fa ye Adama Traoré Bagi tuma mɔden Fija ani Kalo a ka barika ne jelikɛ ye muri ba tura maka ti ban tama bi bana tura maka ti ban ne ba bara ba ko masha wari kana k'i fɛ nka ne jigin yɛrɛ ma i bolo i bɛ seko kɛ an b'a ɲini faso fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wallahi kɛlɛ bɛ Mali la yan nɔ an tɛ ka sigi ka kuma di kɛlɛ bɛ Mali la yan nɔ an tɛ ka fɔ ka bɛn de k'a la an b'a ɲini fasomaw fɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ tubabu bɛ fɛ ka ko de tiɲɛ an bolo koyi u b'a cɛ ni jumɛn ye u b'a adama de bila ɲɔgɔn na u b'a dɔn k'a fɔ ko ni Jɛnɛba ye sirama ye u bɛna wari caman di ne ma ne kɛ e kɛlɛ ne ka ban wari na ko wari in ka dɔgɔ ko ne faso de ka bon walasa an faso bɛ taa ɲɛ an wolola k'a sɔrɔ faso in tɛ faso ye Mali kɔni don nka faso in tɛ faso ye an kana sɔn fiyewu an denw kana k'a sɔrɔ ko Mali tɛ Mali ye u kana k'a sɔrɔ Mali ye Maliba ye Jɛnɛba ba pulɔ a bɛ fɔ caman ma ko ba i bɛ taa sɔrɔ a kɛwale ma bon a fɔra hɔrɔnmuso ma ko ba n'a kɛwale ka bon Jajeba fulakɛ nɔrɔma don Umaru Ba fulakɛ nɔrɔma don Piscopat Papisco Olsar men n'o ye papa ba ye a kɛra fulakɛ ye a ma sɔn ka fulaya tana tiɲɛ ale ta y'a dala kuma ye ko ni cɛbakɔrɔ min fɔ k'i k'o waleya wallahi ni wolola ni ala ma den ɲuman kalifa i ma segin wolo kan ni tora ka waso na a bɛ lamaloya kɔrɔmuso jufasa dɔgɔnin jufasa ni fila bɛ du kelen kɔnɔ bɔra ko kirite muso suguya ye saba de Jɛnɛba muso lemuruba bɛ yen
muso mandarini me muso goyo fene be mais ala ka cɛbakɔrɔ bɛɛ kisi muso goyo furulen ma a fɔ amina rabi muso goyo o ye muso de to ko muso faso ma ko muso enfant ne pour cher ni kuma no fɛtoro ni ngum me choro wallahi awo idila ka bɔ sunɔgɔ la ni maro ɲɛ bɛn dusu kasiri yɛrɛ ma a ye fo de ma ko muso goyo nka nin bɛɛ la bamanan ko cɛbakɔrɔ ni ma ye muso ta kɔ e bi jija ba kɛ muso lemuruba ye o muso jumɛn ye pamplemousse lama o ne muso lemuruba ye a n'a fɔra k'a tere ma ɲa taba kɔni damunen don o tuma e man ka jɛnɛba ye wa jɛnɛ cɛ ɲi ne b'i bila ya